ɲinan seli sagako a kɛlen don ka maa caman jɔrɔ an bɛ Kayindi Daral la sagaw mana i n'a fɔ santɔw la a bɛ kɛ cogo min na ɲinantaw n'i ye saga feerelaw ɲininka olu b'a fɔ ko gɛlɛyaw caman de bɛ ɲinan sagako lahalaya la o de nana to saga sɔngɔ a gɛlɛya Sanba Dɛmu ale ye Kayindi Daral o ɲɛmaa dɔ ye mun ka baara bɛ ɲɛsinnen baganmisɛnninw olu ka ko lahalaya la. San yɔrɔ ka gɛlɛn a feere yɔrɔ ka gɛlɛn u bɛ wuli yan ka taa sugu fan bɛɛ u bɛ taa Jɔngaga u bɛ taa Ginanuru u bɛ taa Tororo u bɛ taa yɔrɔ bɛɛ sugu bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Kayi da fɛ u bɛ taga yen mais u ni baganw bɛ na u b'a san da min na u nana i bɛ se ka sanni kɛ Kayi yan yɛrɛ ka fisa wula kɔnɔna la. Nka mun yɛrɛ de ye sagako gɛlɛya Mamudu Tambura a bɛ Daral la Kayindi saga feerela don. ɲinan sagako an fɛ yan a ko bɛ gɛlɛya a ka gɛlɛ fana mun y'a sagaw gɛlɛya ko fula fo saba o de y'a ko gɛlɛya fula mun y'a gɛlɛya perbi ye sos dumuni tɛ yen ko dumuni façon jumɛn ka taa rakala fo ka se bin na sagaw bɛ bin de dun. Sannikɛla dɔw olu tun bɛ kɛnɛ kan an ka jɛ an ko olu lamɛn Amadu Traore Siraba Sukɔ ka bɔ Sajola. Salon kɔni ni ɲinan tɛ kelen an bɛ saga ɲini de la n'an taara an fɔlɔ la minnu na saga 40,000 45,000 40,000 a ka gɛlɛn kojugu. Aw ye gɛlɛya yɛrɛ aw y'a kɛ mun ye? Ayiwa an tɛ saga bɛ wolola Mali kɔnɔ yan nin bɛɛ ye Mali saga ye parce que n'a bɔra jamana wɛrɛ de kan an b'a fɔ ko transport de y'a gɛlɛya a ma bɔ jamana wɛrɛ kan saga bɛ wolola yan Mali kɔnɔ yan. Bala Mariko ni ale ye sannikɛla ye a ma sɔn an ka a ja yira nka a y'a jira k'a fɔ bi ko ma ale bila saga ɲini na Daral kɔnɔ yan nɔ. Ale dɛsɛlen don ka saga san ka sababu kɛ a sɔngɔ gɛlɛya ye. Bon depuis ce matin je suis là me ka sagaw da ɲininkali kɛ bon vraiment mɔgɔw ɲɛna saga bɛna nɔgɔya cogoya min na a tɛ ka nɔgɔya ten dɛ et pourtant an bɛɛ dun ka sagaw lamɔlenw de don yan nɔ donc vraiment c'est très cher 40 30 20 kɔ. Bubakar Kante ale ka fɔ la gɛlɛya in bɛɛ lajɛlen ye sagaw ka baloko ye. Sagako a ma nɔgɔ de parce que an ye gɛlɛya caman ye ɲinan a gɛlɛya fɔlɔ ye mun ye o ye arakari ye fɔlɔ n'a tun fɔra arakari tɔn tun ye 30,000 ye bon ɲinan a nana fo 70,000 ani 60,000 o ye gɛlɛyaba dɔ ye de bon an bɛ mun fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn ni arakari ka nɔgɔ bagan bɛ nɔgɔya n'u b'a fɛ bagan ka nɔgɔya fɛnw bɛ sɛnɛ anw yɛrɛ bolo yan o gɛrɛ ni ko fan fila ninnu u ka nɔgɔya n'a nɔgɔyara ka ca Ala fɛ bagan bɛ nɔgɔya. Bɛɛ lajɛlen da bɛnna a ma k'a fɔ ɲinan saga sɔngɔ gɛlɛyara kosɛbɛ ka tɛmɛ santɔw ta bɛɛ lajɛlen kan. Isa Bakari Bacili ka bɔ Kayi VOA Bamanan o tɔgɔ la.